Diɲɛ kɔnɔ cogo min na, Ala k'an kisi k'an tanga, lahari bɛ fili ka tɛmɛ diɲɛ ta kan. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. يخبر تعالى عن تأييده رسوله صلوات الله عليه وسلامه. Ala b'an kibaruya, masa min kɔrɔtalen don, a y'a ka ciden sɛnbɛntiyali min kɛ k'a dɛmɛ ka sɛnbɛntiya. Ala ka tanuniw ani Ala ka ewa kisi a b'a ka ciden kan. Wa tasbituhu, ani ni Ala y'a sabati. Wa ismatuhu, ani ni Ala y'a tanga. Wa salamatuhu min saril asirari wa kaidil fujjari, ani Ala y'a tanga k'a kɔrɔsi k'a bɔ tiɲɛlikɛlaw ka tiɲɛli ma ani fajiriw ka feere jugu, tiɲɛlikɛlaw ka feere jugu. Balima, ni ɲɛ ciden yɛrɛ janko ka wagati la, diɲɛ fara fitinɛ la cogo ni ani balaw ma cogo min, aa, an de hatagilen bɛ an kala deli a kan sabati dɛ, a kan sabati ka bɔ tiɲɛlikɛlaw ka tiɲɛli ma, a kan sabati ka bɔ feere fajiru ni tiɲɛlikɛlaw ni junubutɔw ani fasigiw ka dabali jugu ma ani ka feere tigɛ. Wa annahu taala, ni aya ninnu kɔnɔ, Ala bɛna an kibaruya ko ale Ala, masa min kɔrɔtalen don, huwa almutawalli amrahu wa nasrahu, ko ale Ala de bɛ bisi ciden ka kow la n'a ka dɛmɛli. Wa annahu la yakilhu ila ahadi min khalqihi, ko a tɛ ciden to a ka jɔn si bolo, ko ale tɛ ciden to a ka danfɛn si bolo min bɛ tulonkɛ kɛ n'a ye. Bal huwa waliyuhu, ko ale Ala de ye ciden ka bisiɲɔgɔn ye. Wa hafijuhu, ko ale Ala de ye ciden ka tangabaga ye. Wa nasiruhu, ko ale Ala de ye ciden ka dɛmɛbaga ye. O muayiduhu, ko ale Ala de ye ciden ka sɛnbɛntiyalibaga ye. O mujfiruhu wa mujhiruhu wa mujhiru dinihi ala man adahu, ko ale Ala de bɛ ciden bange, ko ale Ala de bɛ ciden ka diina kɔrɔta mɔgɔw ka mɔgɔ minnu ye ciden juguya, wa khalafahu, ani mɔgɔ minnu y'a sɔsɔ. Wa nawahu fi masariqil ardi wa magharibiha, ani ko ni mɔgɔ minnu ye ŋaniya jugu, dabali jugu, ŋaniya jugu minnu ye o labɛn ciden ka diina kama, ko a bɛ ciden dɛmɛ nin bɛɛ kan. Sallallahu alayhi tasliman kasira ila yawmiddin. N balima, ciden den ka diina min filɛ nin ye, ne b'o de fɔ sunnamɔgɔ ye wagati wagati. Minnu b'u danbe ka taa sunna ma, minnu b'u danbe ka taa salafiya ma, a kana jɔ aw yɛrɛ la dɛ. A ye sabati komi kulu. Mɔgɔ tɛ s'aw la diɲɛ kɔnɔ. A bɛ karamɔgɔ min nɔfɛ, Ala y'a kɔlɔsi ka tanga dɛ. Ayiwa, hali a fatulen kɔfɛ, mɔgɔ o mɔgɔ y'a ka taabolo ta, i tangalen don, i kɔlɔsilen don Ala bolo. Dabalikɛla jugu si ka dabali tɛ si la, feere jugutigila si tɛ se i la. Ne ka di o, n y'o de fɔ, doctorat bɛ n bolo, magistère bɛ n bolo, n bɛ arabukan dɔn, n bɛ luga dɔn. Ni mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɔ dɛ, qala Allahu, qala rasulu, qala sahaba, mɔgɔ tɛ si la, mɔgɔ tɛ si la. O a ka a nɛn meleke arabukan na de, komi ewa ewa misi b'a a nɛn meleke bin na cogo min, kana siran ɲɛ. Bunukayimu y'o de fɔ. A ko ciden dɛmɛbaga, ciden ka sunna dɛmɛbaga, ko e bɛ siran mun ye? A ko e dɛmɛlikɛla ye malikɛw de ye. A ko mɔgɔ minnu bɛ nkalon kan, olu ka jama ye sɛtanɛ ka jama de. A ko e bɛ siran mun ye? Kɛlɛbolo minnu bɛ e nɔfɛ k'i dɛmɛ, o ye Ala ka malikɛw de. Ɛ, mɛ minnu bɛ nkalon kan, minnu bɛ bidaw kan, minnu bɛ filibanciya kan, a ko olu ka jama an'u ka kɛlɛbolo ye sɛtanɛ de. Sɛtanɛ n'a ka jama bɛ se malikɛya la. A ko i kana siran ɲɛ. A ko ciden ka sunna defa, i kana siran ɲɛ. Mɔgɔw bɛ kuma minnu ta i kama, u bɛ kɛwalen ta minnu ta kama, a ko i kana siran ɲɛ, i kana jɔrɔ kɔrɔ. E ka dɛmɛbaga ye malikiyaw de ye, e ka jama ye malikiyaw de ye, e ka wa kɛlɛbaga ye ani e ka kɛlɛbolo ye malikiyaw de ye. Mɛ olu ka kɛlɛbolo ye sɛtanɛ n'a ka jama de. O de y'a to Ala ko ya, a ko wa in kadu, a ko ciden ma, a ko ewa Makka kafiru surunyana, liyaftunuka anni alladhi awhayna ilayka litaftari alayna khayruhu. Sɔɔni I tun b'a fɛ k'i fitina ne Ala ye min wahawu ka na i ma, sɔɔni tun bɛ fitina ka bɔ o kan, ko i ka o tana nkalon tigɛ ka da ne Ala la, ka fɛn fɔ ko n y'a min fɔ k'a sɔrɔ n m'a fɔ. Sɔɔni tun bɛ fitina n ye min d'i ma k'i bɔ ka ko i k'a tana fɔ ne Ala kan, o y'i ja o wagati n'i tun y'o kɛ, la tagajuka kalila, i tun b'i minɛ k'i k'i teri ye. Allahu akbar. Balima filɛ kɛ, n'i ye jama sago fɔ jamana kɔnɔ, i ye population sago fɔ, k'u ka hakilina fɔ, u bɛ nkalon min kan, delila t'a la kuranna dɛ, delila t'a la sunna la dɛ, delila t'a la salafu ka taabolo la dɛ, mais n'i y'u ka hakilina fɔ dɔrɔn, i b'i k'i teri ye. O ye mako salen de o. Fasiku ni fajiriw ani jama wuyuwaya, delila tɛ kuranna tɛ hadisa tɛ sunna tɛ la faamu salafu sali. E ye min fɔ delila t'a la, parce que a bɛnnaw ni dungɔ ma, i y'i minɛ k'i teri ye, o t'i ma hɛrɛ ye. Ala ko ciden ne tun y'u sago kɛ, ne ye min wahawu ka na e ma, i y'o bila, i faral'u kan, u t'a la, i ye nkalon tigɛ ka da ne Ala la ko n ye fɛn fɔ min ma min fɔ, u tun b'i minɛ k'i teri ye. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. ولولا أن ثبتناك، ala ko ciden ni ne Ala tun ma e sabati k'i dɛmɛ k'i sabati, laqad kidita, i surunyana, wallahi surunyana, terkanu ilayhim shay'an qalila, sɔɔni i tun bɛ miile ka t'u ma ka far'u kan. Sɔɔni ni ne Ala tun m'i sabati, sɔɔni i tun bɛ miile ka far'u kan sɔɔni. Mais ciden fana tun bɛ miile ka far'u kan mun na? Parce que ale tun b'a fɛ Kurayisi ka kanda. Ale ɲana n'u ye hakilina minnu fɔ, n'o ale y'u ko dɔrɔn, o y'u kandalen ye. K'a sɔrɔ u bɛ hakilina minnu ɲini, u bɛ ciden gɛrɛɲagani min ɲini, olu tɛ kanda ɲini dɛ, olu b'a fɛ a ka fara olu kan ka taa in de bila. Mɔgɔ caman b'a fɛ ka sira bila jamana kɔnɔ ka bɔ nin sunna kan, ka bidamɔgɔ sago kɛ. Mun y'u sɔrɔ nin ko sugu de la? Parce que ale ɲana hakilina min bɛ ale la, ni n'u u farala ɲɔgɔn kan, ni n'u u kɛra kelen ye, a na kɛ sababu ye u na kanda, u na don sunna la. Mais i bɛ bɔ min kalama, olu de bɛ e talɔ k'i b'i ka sunna kan, k'i bɔ i ka sunna kan, k'i bɔsɔ, k'i bɔ i ka sunna kan pewu, i bɛ far'u kan dɛ. Bidamɔgɔ de bɛ fara mɔgɔ kan, bidamɔgɔ de b'a ka bida bila ko anw b'u nɔfɛ dɛ, an b'u nɛgɛ dɛ. Mɔgɔ min yɛrɛ y'a dɔn ko i b'a kɛ k'ale nɛgɛ dɛ, u yɛrɛ b'o dɔn ko jama t'u bolo, u bɛ jama sɔrɔ min, u farala anw kan de dɔrɔn ka nɛgɛ dɔrɔn, u bɛ fara anw de kan pour an ka nɛgɛ. A dɔw y'a fɔ dɔw ye yɛrɛ fo ko ka taa ale sa, ale tɛ fara mɔgɔ ka taa la. An y'o bɛɛ mɛn yan, minnu bɛ girigiri sɛkiw dɔ nɔfɛ, u bɛ girigiri bidamɔgɔw dɔ nɔfɛ. Bidamɔgɔw y'a f'u ye ka jɛya ko fo ka taa olu sa, fo ka taa diɲɛ wuli, k'olu tɛ fara mɔgɔ si kan i t'a la. Aw ko ko aw faral'u kan pour a k'u nɛgɛ k'u sɔrɔ dɛ, nin fɔra e ye kaban. Dɔw fana ko ko n'olu bɛ fara sunnamɔgɔw kan, k'u bɛ kɔrɔsu da bɛɛ ma jamana kɔnɔ yan. Fɛn duuru ma min ka jugu ni kɔlɔsi ye. Jamana in bidamɔgɔw ye fɛn di sunnamɔgɔw ma minnu b'u danbe ka taa sunna ma, u ye fɛn d'u ma min ka jugu ni kɔlɔsi yɛrɛ ye. Ala ka hakili ɲuman di, Ala ka hakili ɲuman d'a ma, Ala ka sabati dɛ n balimaw. O de y'a to ciden ye nin bɛɛ fɔ dɛ. A ko badiru bil amali fitanan ka qita'i layli mujlim yusbihu rajulu mu'mina wa yamshi kafira aw yamshi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi ardi min ad-dunya. Ciden ko a ye teliya a ka baara ɲumanw kɛ dɛ. Fitinaw bɛna diɲɛ laban, olu dibilen de don komi su dibi kuru. Fitina dibilenw de don. Maana mɔgɔ tɛ taa fan dɔ yɛrɛ la ni Ala yɛrɛ de ma min kanda, ni yɛrɛ de ma kalan, ni yɛrɛ de tɛ dɔnnikɛbagaw lamɛn, ni yɛrɛ de tɛ dɔnnikɛbaga ɲumanw ka kitabu lajɛ, ni nin y'a ta fɔ i b'a fɔ nin ta de ye tiɲɛ ye, ni nin y'a ta fɔ i b'a fɔ nin ta de ye tiɲɛ ye. Fitinaw don, dugu kurulen de don. Ciden ko n'o fitinaw nana, ni dugu bɛ jɛ mɔgɔ la, E ye mumini ye, ni wulafɛla bɛ se wagati min, i kɛra kafiri ye. Wulafɛla la mɔgɔ dɔw ye mumini ye, ni dugu bɛna jɛ, a kɛra kafiri ye. Mun b'a sababu? N'a b'a ka diina feere diɲɛ nafa la, a b'a ka diina de feere diɲɛ nafaw la. Wala hadamadenw, a ka sabati. Sunnamɔgɔ, an bɛ min fɔ aw ye jamana in kɔnɔ, a ye sagi ka taa ka sunna ma dɛ, a ye sagi ka taa kuranna ma dɛ, a ye sagi ka taa ciden ka sunna ma la faamu salafu salihi. Ani minnu filɛ ɲɔgɔn fɛ, ninnu tɛ sunna ta koyi, mais a bɛ taabolo min kan, u b'a kɛ ka talo talo cogo min, u b'a fɔ k'a bɔ sira kan cogo min, k'a kɛ komi aw ma kalan yɛrɛ. Aw kalalen don ka tɛmɛ minnu kan. A bɛ fɛn min don diinɛ la, u t'a dɔn. A bɛ se ka min sɛbɛn diinɛ la, u t'a dɔn. N'u olu ye aw fili, balaw ye jɔn sɔrɔ? Balaw ye aw de sɔrɔ. Kalanbali, a ma kalan, a ma diinɛ kalan, a tɛ pɔrɔ dɔn diinɛ la. Ni o ye e dɔgɔtɔrɔ, dɔgɔtɔrɔ, e magistère tigi, sahadaw bɛ e bolo, ka taa kalan, kalan lesiri bɛ yɔrɔ min, ka taa kalan ta ye ka na, foyi t'a kɛ k'aw yɛlɛma yɛlɛma, k'aw fili ka bɔ sira kan ni bidiyamɔgɔw tɛ. Kalanbaliw, kalandenw, olu de b'a kɛ ka karamɔgɔ bɛɛ talo ka bɔ sira kan. Kalandenw, u ma kalan. Ala ka hakiliman d'an ma. Balimaw, e ciden yɛrɛ, Maka kafiru sɔɔniw tun bɛ a talo ka bɔ a ta kan ni Ala tun ma sabati. Donc a ye Ala deli, Ala k'aw sabati. Taasira min filɛ jamana in kɔnɔ, nin tɛ koyi. Sufin alkuburiyu, sufin arafida, nin bɛ kɛnɛ kelen kan ka fara ɲɔgɔn kan ko aw bɛ silamɛya dilali la. Sufi sira dɔ bɛ yɛrɛ, ale b'a fɔ ale yɛrɛ de Ala y'a sigilen. Kulatu sufiya, wahdatul wujudu de b'u bolo, ko ale de Ala ye, Ala ye ale ye. O bɛ sufi sira la. Diɲɛ laban ka sufi sira minnu filɛ nin ye, o b'a kɔnɔ. Sufi kaburu bato la, min yɛrɛ bɛ waso n'a ka kaburu bato ye, a m'a to dogo yɛrɛ la. Alikuburiw, arafida, seba naaninaw, mɔgɔ ni wulu de bɛ se ka jɛ kɛnɛ kelen kan? E ko e bɛ sunna kan, e ko e bɛ sɛlɛfiya kan, e ko e bɛ sɛbɔ bonya, e ko e bɛ sɛbɔ tanu, e ko e bɛ duwawu kɛ sɛbɛw. Nin ko ale ka taabolo ye sɛba naani de. Aw sera ka fara ɲɔgɔn kan. Kuranɛ kɔnɔ, dawatu rusulu, ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahi ghayruhu. E ko ye tawhidi tigi de, ko e ka weleli bɛ tawhidi de kan, foyi kana wele ka fara Ala kan, foyi kana bato ka fara Ala kan. Nin ko kaburu b'ale bolo, a ye taa wari d'a ma, a ye kantigili k'a la, a y'a ka mako ɲini a fɛ. A t'o dogo. E n'o kɛra kelen ye? O n'u sera ka kɛ kelen ye? Sufiw ka sira, a dɔw bɛ yɛrɛ, olu ko ko olu b'u ka sira minɛ Ala de fɛ direct, ko olu tɛ dilo ciden na. Sufiw siraw bɛ o de la, ko hadamadenw to ko aw b'a kɛ k'a ka diina ta, a ka delilaw ta su de bolo, k'olu b'u ka delila ta ɲɛnama de bolo, k'olu b'u ka delila ta Ala de la direct. E n'o sera ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan? Hali ni jama sugu yɛrɛ, ni jama sugu faralen ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan, mɔgɔ kan ka sira yɛrɛ, Ala ka lajaba kana jigin k'i sɔrɔ yen. Balawu dama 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 fara ɲɔgɔn kan ye, nin de ye diinɛ ye. Tuma min Maka kafiru ye ninnu n'a ɲɔgɔnna ɲini ciden fɛ, Ala yɛrɛ filɛ ka mun fɔ yan? A k'u tun bi bɔ, n ye min wahaw kana i ma, u tun bi bɔ a ka dɔɔni. Ni tun y'i bɔ a ka fari, i b'u minɛ k'i teri ye. Ɛ, an m'u ye, u y'u ka image minnu bɔ ni sufi ni sunnamɔgɔ de gɛrɛlen tɛ ɲɔgɔn na. I bɛ arafida dɔn, sunnamɔgɔ dɔ sigilen sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ. I bɛ kuburi dɔn, sunnamɔgɔ dɔ sigilen kɔrɔ i tagaju ka hali la. Ni Ala ka sira bila, i ye ciden ka sunna bila, mɔgɔ juguw ni bidiya mɔgɔ b'i minɛ k'i kɛ teri ye kɛ. U b'o imagew de yira diɲɛ la, olu fana ɲana nin ye majalimuni de kɔrɔta de olu ye. Aa, ninnu de ye ɲalikɛla. I m'a ye, u bɛ bɛnna, u bɛ bɛnna, différence t'u ni ɲɔgɔn cɛ, k'a sɔrɔ a dusukun bɛ ɲɔgɔn danga. Tasabuhum jami wa qulubuhum satta. U tolen filɛ kɛnɛ kelen kan, e ɲana u bɛ faralen de filɛ ɲɔgɔn kan, k'a sɔrɔ dusukun bɛ ɲɔgɔn danga, hali kumaw bɛ ɲɔgɔn kɛrun. Hali dɔ m'a fɔ ye ko nin tɛ wahabiya kɛnɛ. A ma fɔ ye wa? Ninnu ye jenw de ye wa? Ɲɔgɔn danga, dusukun bɛ ɲɔgɔn danga. Ninnu tɛ kuma si fɔ, u tɛ a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si n'u bɛ kuma n'u ma nin sunna lagosi. Aw sigilen, u bɛ ciden ka taabolo lagosi de fɔlɔ u ka kumaw la. Aw sigilen k'a yira aw la, ne n'aw tɛ se ka kɛ kelenya abada, ayiwa n tɛ se ka kanu abada, ayiwa n tɛ se ka a keruli bila abada. Aw sigilen bɛ n'aw kumana, aw tɛ se k'ale ka kuma radu k'a kan, a tɛ se k'a jaabi. Tiɲɛli belebeleba de bɛ jamana in kɔnɔ. An bɛ Ala le deli min ye ka sagan kɔ ka taa kuranɛ ma, ka sagan kɔ ka taa sunna ma, ka sagan kɔ ka taa sarafu ka taabolo ma. An bɛ Ala deli Ala k'o de o de nɔgɔya an ye. Mais nin teriya in tɛ o, anw ye nin teriya kara kuranɛ kɔnɔ. Ala ko ni ciden tun farala kafiriw kan, ale ye min wahaw ma, a y'a bila kafiriw tun b'a minɛ k'a kɛ teri ye. Bidamɔgɔ teriya ye teriya de, kaburu batola teriya jɔn bɛ ɲabɔ fɛ, sufi teriya jɔn bɛ ɲabɔ fɛ, arafida teriya jɔn bɛ ɲabɔ fɛ. Ninnu ye teriya de diina halaki, ka sunna kantigɛ jamana kɔnɔ, ka sunna faga jamana kɔnɔ k'a di bidamɔgɔw ma. Mais wa in tatawallaw yastabdil qawma ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Mais n'aw ye nin diina bila, aw ye nin sunna bila, Ala bɛ na ni mɔgɔw ye jamana in kɔnɔ minnu bɛ nin sunna jɔ a sen kan k'a defa. Olu tɛ kɛ komi aw ɲɔgɔn. An y'o de fɔ ciden ka hadisa de la ko wala yahmilanna rajulan haibatan nas haibatun nas. A ko mɔgɔ hadamadenw ka siranni kani ta an yaqula bil haqqi ja'arahu aw sahadahum fa innahu la yuqarribu min al ajal wa la yubaidu min al rijqi aw an yaqula bil haqqi aw an yuzkara ajim. Albani ko ni hadisa sahalen do. Ciden ko hadamaden, a ko mɔgɔw ka siranna kani ta n'i tɛ tiɲɛ fɔ dɛ. Kana siran mɔgɔw ɲɛ ko n'i tɛ tiɲɛ fɔ dɛ. N'i ye tiɲɛ ye ou bien i seerela tiɲɛ la yɔrɔ min, a ko mɔgɔw siranya kan'i to n'i tɛ tiɲɛ fɔ dɛ. A ko i k'a dɔn a tɛ hadamaden lagɛlɛ i ka lajali la, a tɛ hadamaden ka lajali surunya, maana a tɛ hadamaden sa joona ko i ye tiɲɛ fɔ. Tiɲɛ fɔ tɛ hadamaden gɛrɛ i ka lajali ma koyi. Tiɲɛ fɔ tɛ mɔgɔ si sa n'i ka sa wagati mana. A ko i k'o dɔn, tiɲɛ fɔ fana tɛ hadamaden ka garijɛgɛ ma bɔ i la. Ala ye garijɛgɛ garijɛgɛ latigɛ ye, tiɲɛ fɔli tɛ man ko garijɛgɛ la dɛ. Tiɲɛ fɔ tɛ hadamaden ka garijɛgɛ ma bɔ i la k'a fɔ n ye tiɲɛ ye n k'a fɔ, ou bien n ye koba dɔ ye diinɛ kɔnɔ n k'a fɔ. Ciden ko o tɛ hadamaden gɛrɛ saya la, a t'i ka garijɛgɛ fana ma bɔ i la. Salafu minnu b'u danbe ka taa salafiya ma, sinon mɔgɔ min y'i yɛrɛ bɔ salafiya la, i bɔra salafiya sira kan, e de filila. Salafiya tɛ a damana jamakulu ye, a wajibilen don bɛɛ ka ye salafiya de la. Salafiya de ye lesili ye o, wajibi don bɛɛ ka i ka ye salafiya de la. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ma ye salafiya la, i bɛ fili la. Salafiya tɛ a damana firika n'a damana jama ye o, silamɛya lesili de ye salafiya ye. السلفية هو هي الإسلام الصحيح. Silamɛya sahalen yɛrɛ ye salafiya de. Ni mɔgɔ min ko ne ye silamɛ ye, mais min ye salafu taabolo ye, ne t'o kan, silamɛya sahalen bɛ i bolo wa? السلفية هي الإسلام الصحيح. Donc minnu b'u danbe ka taa salafiya ma, a kana jɔ aw yɛrɛ la dɛ. An y'o de fɔ, kuma mugu fɔ o, mankanci o, ewa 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 lagosili o, aradufu o, ninnu kana sira dɛ. Bunukayimu y'o de fɔ, a ko setane ka jama min filɛ nin ye, n'u girinna i kan, a ko i kana sira foyi ye. Ni setane ka jama in girinna i kan, a ko i kana sira dɛ, sabati. Olu ka jama tɛ foyi ye, o dɛmɛbaga tɛ foyi ye ni setane tɛ. A ko e ka dɛmɛbaga ye Ala ka malikɛw de. Fi kafiyati safiya, a ka nuniya kɔnɔ, taa kala, i b'a sɔrɔ a kɔnɔ. Walima jamana kɔnɔ, Ala ka sabati tiɲɛ kan, Ala ka tiɲɛ yira jamanadenw na k'u sabati wa tiɲɛ kan. Sunna ala faamu salafu salih, o de ka ɲini an k'a kan. Ayiwa, insha Allah, insha Allah, jamana in kɔnɔ de bɛ sabati fana. Dɔgɔtɔrɔya bɛ nin bolo, magistère min nin bɛ nin na, o kana marasa. Hali bi ne bɛ bunbaji ninnu mu taaba de, u ka kitabu min a ti n bolo, alhamdulillah, ka dɔgɔ. A ka kitabu dɔ bɛ ko hadisul masa, kuma dɔ b'a kɔnɔ, n ye kuma in ɲini k'a bɔ. A ko dɔgɔtɔrɔ dakatiri de bɛ dakatiri, i bɛ dakatiri kudatu mudarrisina dakatiri, a ko i b'u sɔrɔ yen la yarifuna salafiya. A ko i bɛ mɔgɔw dɔ sɔrɔ yen, i bɛ kiiri tigɛ diina yɛrɛ kɔnɔ, i bɛ mudarrisina, u bɛ derisu di, i bɛ dakatiriw sɔrɔ diina kɔnɔ. A ko u tɛ fo, u tɛ salafiya dɔn, u tɛ akida sahalen dɔn. A ko i b'a sɔrɔ a t'a ma da ka mɔgɔw lakala dɛ, dakatiri de don, masiteri de don, sahadabaw de b'a bolo. A ko mais sifuru fil akida, sifurun fil akida, a ta tɛ ka mɔgɔw lakala k'o dɔrɔn tɛ dɛ, dakatiri de don, majisateri de bolo, dɔgɔtɔrɔ de don, kadi de don, mais i b'a sɔrɔ akida yɔrɔ sifuru, a tɛ foyi dɔn akida la. A ko o la an ka hami ni akida ye, akidatu salafiya ni akida ni mɔgɔ min n'i ye jamana in kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɛ ka sira bila tɛ ka tugu bidamɔgɔw ko nin ko sugu la, akida in de ma kalan. Kan'u lajɛ ko karamɔgɔw de dɛ, n'i ma sarafuw ka akida kalan, i ma akida sahalen kalan, i tɛ se ka nin ko sugu dɔ koyi. Akida kalanbaliya dɔrɔn de filɛ ka jamana sunna karamɔgɔ caman ngalagata n'u bɛ sira bila. Cheikh Abdallah Bun Baja rahimahullah, olu de y'u kalan, olu de bɛ diplôme ninnu di, o u bɛ diplôme dɔ min b'a la sisan sifurun. Abdalaji Rajihi fana delila k'o de fɔ, a ko i bɛ faqihu sɔrɔ yen, i bɛ qari'u sɔrɔ yen, la yufarriqu bayna tawhid rububiyya wa tawhid uluhiyya. Faqihu, a ko i b'a sɔrɔ yen tawhid rububiyya ni tawhid uluhiyya t'u bɔ ɲɔgɔn na. A ko qari'u kuranna kalanbaga ŋana ka tajwidi ni fɛn bɛɛ sahalen b'a bolo, la yufarriqu bayna tawhid rububiyya wa tawhid uluhiyya. Mais i b'a sɔrɔ tawhid rububiyya ni tawhid uluhiyya a t'u bɔ ɲɔgɔn na. Mufassiru tafsirikɛla, a ko i b'a sɔrɔ mufassiru don, la yufarriqu bayna tawhid rububiyya wa tawhid uluhiyya. Mais tawhid rububiyya ani tawhid uluhiyya a t'u bɔ ɲɔgɔn na. Nahawiyu, sarafiyu, lugawiyu, i b'a sɔrɔ yen la yufarriqu bayna tawhid rububiyya wa tawhid uluhiyya. Mais a tɛ tawhid rububiyya ni tawhid uluhiyya bɔ ɲɔgɔn na. Sifuru, i b'a sɔrɔ fiqh kitabu fila b'o la kalan, mais n'a taara aqida fanfɛla la sifuru, a filɛ tafsiri la, a bɛ tafsiri dɔn, mais n'a taara aqida bonda la sifuru, a bɛ luga dɔn, a bɛ arabukan dɔn, a bɛ nahawu dɔn, mais n'a taara aqida yɔrɔ la sifuru, tajwidi fila b'o la, kan ka ɲɛ, a bɛ tajwidi dɔn, mais n'a taara aqida fanfɛla la sifuru. N ko nin de balawu bɛ diina kan, tɔɔrɔ wɛrɛ tɛ diina kan, fitina wɛrɛ si tɛ diina kan ni nin tɛ. Nin sarafuw ka taabolo faamubaliya ani ni akida faamubaliya, o de tɔɔrɔ bɛ silama mantɔnw ka bi. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Akida faamu Ala ka d'a ma, sarafu saliw ka taabolo faamu Ala ka d'a ma, Ala k'an sabati n balimaw, diɲɛ tiɲɛlikɛlaw, diɲɛ bidiyamɔgɔw, diɲɛ musirikunw, Ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma. Ala k'an sabati an ta kan, an kan'u fara an kana miilɛ ka t'u ma. Wala tarkanu ila allazina jalamu fatamassakumun nar. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.